Manankana. Ambalma lamenikela ou salam alaikum ou klobe radio Bamako 24 de Kana kabo malikona na munumbi kan lame jamana fan jamana kononi jamana koka ka bela jele foni ka ko nyumandon ou sogole ba ka radio Mandila Bamako 24 mimbe ina be kuna foni lateme ou bela jele togola jema dongodo abalma gena o denga Abdoulaye Kwalife ka soro nyema ba ni ya soro betali ka jeje sarila alebi ka bara o bela jele jete mine ka u foni ka ko nyumandon faso kononi faso koka doere taw maka usigi ni ga ko kuna foni makono kuna foni daludo cheni ala israyenka kuna foni gere an sigile flekeneka ode kanga be bi kuna foni lo sotuma bi araba mina beneme na darasa o kalo nani na we avril kalo e ambala ka fo bio kletan ani nani de ka be bafla ani mugani kele sama farafingalo be ni asono e sungolo e ambala ka fo bio kle fly jate la we san kalo konontona oyode hejira samba kile kemenani ani binani flasandu dugo de bike alaka nyeka dama bakurumba fola be kuna fonu fle ka uladone ka fo kunungo mi ka do ka fo sema nyama baye no ye sidato olu ambala ka fo kunungo mado yale bonani na marfatiki do kunungo sokmara fa botola fajiri la ko kera choko jumele la kuna fonu yenya folikula anga jamana kono bi kenya bakawe ya ire ka fo ke ka do lu kwani unisino keleme na oko kera choko jumele la kuna funu yenye folikula kata se bi femi bi anga jamana kone na basigi ministri sombe ni asoro ga baranya snembe marani marachi maboli maletu yewele bla parti politique toma ukena nyonye fere jumele kanga ke kuna funu yenye folikula no ne binaka kuna funu mabay bi ka fara kuna funu wera obuna fara nga laso maboli makena udinga fa Abdoulaye Kwalife alaka nyeka dama kuna funu amba damene kalana kafo kunungo sokmara jona fe sema nyema ni asoro isidato olwe wulike jo keba dawdi marfatiki da utume motula faraje ka fe ka bora misirla abena ta fe wati mana utara mafachi apmbega marfachi ala ambala na ka fo ko ngera mga akrikarala uyoroni belajelela atara uyoroni belajelela kata badla bugo kene sombe na bele go golden life atara kata ifrakali senfe ambala na ka fo mabango ni sele ko feno isidati pa mame e karo masara manika wele sirama afaturai mamina no kuna fonu chari la uyoro ni belajelela anga mali manyemau e karo chamamba de katase atumbe kulumi kuna ni asoro no isema e kulumi be na bele ko ma ayo nyema ya deke kamini bafra anitani flasa kona na marfatiki je kulumu no be ni asoro no tumuru chira wati dola ale de kere kado ka foma ye munu be ni asoro no ye bengan sebe utegeno blali ka faraika do ka fo jamana ka basigi lafia kama o matundu ale de kera o ma fola mi be ni asoro kera baflantan duru je kalo klemugana ambala nan ka fo ni ma ko fole min fle akani kasarali min fle ni asoro bonne flanina ma chabanga fola ku ira da mani nyonje ke kero ni wati laba nuna ko gele tumbe ton konena kera ne kado ka fo tawde ni ale marabulo konena kone chitemene ko mara mfonyongo mi tumi ko yale ma ufonyongo do ma do kasigana na yale mani tseka ko yewa belejele ko ne ki tafo mamunu ya ke kika da ko mama don folo nga jamana manyema ukontara unya daka ambala dan ka fo kunungo belejele kerula o kunungo kelela ni mali ministri nyamani ya sore moktar wani anode tunganga nyoy kunungo feraj merika nga tiga mali nyatala no o tunganga nyoy ko kuma ufo kunungo ke kwa o watu nye ni kerala mamina ne ni kera anga fanga nyema danga asibi go itale tara nya daka kata se mabachama ma ambala dan ka fo lu belejele tara ni katu nya dama ko folenga ka jira ka fo ni mi kera uba kombi uba konshini ni ala suna matashi blau kera kanya sama fera u kone menatige alibi ka se ka ko don ka ko ni ka tayele manaka mami kera kefe fera bala yele ka se ka tige faso fe ka wuli ka joka ni ka se ka tege da akunye ka ambala ka foni mi yere kera ni ye man yere shijete mine asiye sanyi bidro ani sanyi kononton de ma chamanga fola ko ni min kele fle ni tunye mae anga jamana kona ali ya soro wuli ka joka ni barka bu na fe wati dola koso ko so ga azawadi ko ere kaseka do balaki ga ko cheba do ditugeni na manye ka foko ko ni bonene flani na ta ma chamanga fola ko ali wulike jambe be ni asoro fazo be ko tama ka foko be na ubulo dauka yale mani tinanju kutinjati do ko lawa kuma ko mara te dore mamunu yeni kefe anga jamana basigi be na sira fe ya rabi alalaka jamana ni ka blo basigi mene kono namburai ambala dan ka foka nyaba kawo ulu ko ne wulike jo ken ya asoro kulu do kaseka lajere ke sangwa demtena kawo ka wulike joka ka ira ka fokulu ni shino banyona de shino ka barakere do bolu ka marakona na kwa kelime gele bay ka nyesulu ma o gele de kelinde do re de shino wa ku te ka shi olu tona ko ni gele gele ko fu yolu ka mado ni ka gele ta ka nyesulu ba mama nanu nyon zoro sare anya koro
ko sariya tigilamaw ye kiri kɔni ka se ka tigɛ k'a daja siniwalakaw la u k'u ti sɔn k'u bɛ taa kiri wɛrɛ u bɛ taa o bunna kun kan yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma u ye fara ɲɔgɔn kan ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonilaw ye min ye Mariamu Yakari Jalo ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɛ se k'a faamu mun tɛ se ka taa kɛ siniwamuso la mun tɛ se ka taa kɛ sini o kana k'anw na Mali kɔnɔ o ka k'anw na Kɛyɛba cercle kɔnɔ ko fɛn ma b'o la ne ma jugement in faamu parce que anw bɔgɔla an ka dugukolo nɔfɛ an baw ye filen de ta k'an ka kalan sara an baw ye filen de ta k'an balo an balimamuso minnu bɔgɔra k'u ka sɛnɛkɛyɔrɔ minɛn'u la k'u ka nakɔ min'u la k'u ka kɔ min'u la u bɛ ka mun kɛ k'u balo u bɛ taga jigin de siniwa ninnu ye biti mun tigɛ an ka ba camancɛ k'o kɛ wo ye k'o kɛ kɔnɔ ye u bɛ taga jigo dɔ kɔnɔ k'o bɔgɔ nɔrɔ ta o bɔgɔ nɔrɔ mun na u b'o ta ka se k'u denw balo n'o ye parce que sɛnɛkɛyɔrɔ t'u bolo siniwaw ka vigile u ka sécurité u y'u bɔgɔ de la ka u ma da bɔgɔli ma dɛ k'u ka minɛnw kari ne b'a dɔn sini sariya jamana bɛ siniwaw bolo o ɲɔgɔnna de b'an bolo Mali kɔnɔ yan ni den sen fila kunkolo naani sen naani kunkolo fila kɔnɔ dayɛlɛlen o bɛ ka wolo anw fɛ yen anw tɛ Mali dɔ ye wa Kɛyɛba tɛ Mali dɔ ye wa est-ce que Kɛyɛba man ka langana wa Kɛyɛba bakɔnɔna ye o n'o ji kɛra nin ye anw ni kɛnɛya ma kan n'a fɔra ko siniwaw y'anw de bugɔ ka marifa da jan na ka produit chimique k'anw ka ba kɔnɔ ka cyanure k'anw ka ba kɔnɔ ka tila k'a fɔ ko kiri ma diya anw na an ye appel kɛ an jigi bɛ sariya kan dɛ. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Mama Yakari Jalo kan ye u y'a fɔ cogo min na mɛ ni sokɔnɔfɛ tɛ min ye wulikajɔ min bɛ senna bɛ ɲɛta sabatili yarabi ala k'a bila minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka ministre bɛ an ka jamana kɔnɔ u ka baara ɲɛsinnen mara ni mara koɲɛ ɲɛnabɔliw ma ale ni parti politique ye ɲɔgɔn ye o lajɛrɛ kɔnɔna na u da sera kuma caman ma mun de kan ka kɛ joona joona jamana basigi kama mun de kan ka kɛ joona joona kalata baara olu kama o kɔni kɛnɛ ka parti politique camanba de tun bɛ yen o kɛnɛ kan min ye Asma olu ka maa dɔ ye n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Idrissa Sangare la lajɛrɛ in kɔnɔna na e ye mun faamuya la a bɛna mun ni mun de ka an ka lamɛn. Don tɛmɛnen na ministre de l'administration territoriale tun ye pataki bila ka taa parti politique bɛɛ ma ka hakilijagabɔ kɛ fɛn dama dama na o fɛn dama dama ninnu na seni n'a bɛ sigi a mɔgɔw kan ka kɛ jɔn ni jɔn ka taa bila député u bɛ remplacer cogo di n'a fɔ suppléant fo ka taa bila jamana organisation territoriale donc bi baro kun b'o de kan an ka parti hakilila ye min ye seni ko la komi opposition ko ni parti majorité ko ma sɔrɔ a la o t'a la sisan transition waati la ni parti bɛnna ka kɛ regroupement baw ye ka ɲɔgɔn sɔrɔ o regroupement baw kɔnɔ o bɛ se ka ɲɛ ko la n'o ma sɔrɔ pewu seni ka kɛ société civile fo ka taa bila armée mɔgɔw sécurité mɔgɔw olu ka kɛ seni ye a ka sɛbɛn sariya kɔnɔ fɔlɔ k'a fɔ parti politique contrainte bɛ kɛ olu ye pour que u k'u hakilina di mais a kana kɛ kuma dɔrɔn ye a ka don sariya kɔnɔ a bɛ kɛ i n'a fɔ jɛkulu n'a ka conseil d'administration i n'a fɔ banque bɛ baara kɛ cogo min na directeur bɛ yen conseil d'administration bɛ yen o bɛ kɛ parti politique ye o ye Asuma ka fɛla ye fɛn min ye député ka remplacer n'a fɔ ma suppléant Asuma jɛnɛmɛ n'o fana ye parce que an delilen bɛ min na ni député min fatura n'a kan ka remplacer élection kura de bɛ kɛ a musakaw ka ca maintenant a kan ka kɛ cogo di mɔgɔw y'u hakilina di o la fɛn min ye organe unique de gestion des élections maliyɛn caman bɛnnen b'o ma n'o ye hali parti politique ye caman maintenant problème min ye a bɛ se ka kɛ yanni vote cɛ wa ou bien a tɛ se ka kɛ yanni vote cɛ jamana kalifara minnu ma olu de b'o lajɛ n'o tɛ mɔgɔw caman ko o b'o de fɛ mais u fɔli dɔrɔn tɛ dɛ an ka hakili la fɛn min kɛra sababu ye ka na ni gɛlɛya élection waati a kɛra organisation unique ye a kɛra ko wɛrɛ ye o kɔni ka fɛɛrɛ tigɛ dɔrɔn o sababu minnu kɛra ka na ni balawu ni fɛnw ye o sababu olu ka tɔmɔ ka bɔ a la pewu donc organisation unique n'a sɔrɔ la ka ɲi n'a ma sɔrɔ gouvernement ka fɛn dɔ bila sen na fɛn fɛn na ni degun ye vote tɛmɛnenw na cour constitutionnelle fan fɛ ka taa bila administration fan fɛ k'o bɛɛ nɔgɔ fɛn fɛn bɛ a la blocage fɛn fɛn kɛra a la ka na ni gɛlɛya ye k'o sen bɔ a la parce que mɔgɔ bɛ min nɔfɛ dɔrɔn élection ka kɛ jɛlɛya la an b'o de nɔfɛ a ka kɛ a kɛ waati fana na n'o kɔni sɔrɔla a kɔ la a wulila cogo o cogo organisation unique wo fɛn wɛrɛw a bɛɛ dama ka kan anw ma. An b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Idrissa Sangare kan ye u y'a fɔ cogo min na Mali basigi ni Mali lafiya fasoden bɛɛ lajɛlen ka kɔrɔfɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ an ka jamana ka bila basigi minɛ kɔnɔ u bɛ na sira o sira fɛ yarabi ala k'an ka jamana bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ festival araye o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ araye n'o ye nɛgɛsira ko ye o tɔgɔ la festival ba min bɛ kɛ san o san a tako 11 na o baaraw bɔra ka kun cɛ kamina kow bɛ sen na faso tun ye wele bila k'a fɔ ko jamana lajɛrɛ dɔw bɛ yen ka se k'olu bolo ka o kɔni kɛra u y'a dan sira kan o n'a tabalele kɔnɔna na haminanko min b'u la bi Kayi marabolo kɔnɔna na nɛgɛsira yɛrɛ u bɛ se ka yakubaya cogo min na fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ nɛgɛsira a ko yakubali la k'o sɔrɔ kɛ n'i ye nɛgɛsira lajɛ bi tɔnɔbɔda o bɛ sɔrɔ la ka ɲɛsin Kayi marabolo bɛɛ lajɛlen ma
an nafa sɔrɔ sira ka tan kosɛbɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ko kɔni k'o bolo kalen bɛ jamana kɔnɔ bi o ye gɛlɛyaba ye fɛɛrɛ jumɛn de kan ka se ka tigɛ o ko la min ye ka dɔn k'a fɔ kɛnɛ in kan min ye kɛnɛ yɛrɛ labɛnbaa dɔ n'i y'a sɔrɔ ɲɛmaa ye Alu Kulubali ale b'a seerew di an ka lamɛn. An bɛ se ka min fɔ ye an ye kunkɔrɔta sɔrɔ kunkɔrɔta ye min ye an sera k'a dayɛlɛn kɔni laadala ko la tuma o tuma ni festival bɛ dayɛlɛn a bɛ dayɛlɛn ni sigikafɔ dɔ ye n'o ye Kayi opérateur économique ye minnu bɛ minɛn ta ka bɔ port la ka na n'a ye yan anw bɛ port nati u ni port mɔgɔw b'u sigi ka kuma u b'u ka gɛlɛyaw fɔ port bɛ su k'u jaabi gɛlɛyaw la an sera k'o kɛ yan'o ka kɛ fana an ye gouverneur ka yamaruya sɔrɔ ka festival dayɛlɛn filanan ye min ye o la ka fara o activités kan fɛn min an bɛ sugu fitinin min sigi san o san sugu fana sera ka sigi fo ka tile fila feere kɛ min ye ɲɛnajɛ fana ye n'an b'a fɔ a ma ko concert seko ni donko tigilamaw kana ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka jouer ka maaw ɲɛnajɛ ani donko min b'o la ka se k'o yira kayikaw la an sera k'o kɛ su kelen o y'an wasa nka gouvernement ye ŋaniya min ta ko bana bɛ yɛlɛnna bɛɛ ɲɛ b'a la bana in covid ni a bɛ yɛlɛnna bon n'anw ko an b'a fɛ ka population de dɛmɛ donc i tɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ fɔlɔ ni min jajɔ a ka kɛnɛya la donc gouvernement fana ye nin décision min ta anw fana ye baara bɛɛ soso yɔrɔnin kelen ka tugu décision in kɔ an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn ala ka se ka nɔgɔya kɛ ala ka Mali population bɛ kisi. an balaran k'a fɔ ni tun ye Alu Kulubali kan ye kɛnɛ kan ye festival in na maa dɔw b'u ka seerew di a ko senfɛ ka i yɛrɛ ɲɛta kan an ka dɔw ka seere lamɛn. Parce qu'il y a d'abord les séminaires qui est pour aya parce que les séminaires n'a tɛ kaye dimi kan a ma nɔgɔn mais depuis séminaire bina bon ko caman tiɲɛna tɛrɛnko ka kuraya n'o kɛra lafiya bɛ na jamana kɔnɔ parce que jamana kɔnɔ ni terrain tɛ a ma nɔgɔn. Bon kayika ko terrain ko camancɛ fanga min bɛ yen donc olu ye layidu kan caman fɔ donc moi je pense que festival in bɛ kɛ sababu de ka se ka ninnu hakili lajigin hali bi terrain ko in quoi ka se ka kɛ sababu ye joona joona pour que terrain bɛ se ka kɛ sira kan quoi. Bon festival ni a kɛ ni a ka d'an ye a kɛ ni sancɛnba la a ma tigɛ a 11e fois de filɛ nin ye mais n bɛ hɛrɛ mun f'i ye terrain jɔli de kelen bɛ ka an bɛɛ kɔnɔrɔ kan an ka faamaw ka miiri dɔɔni u ka maloya u ka taasi u ka hakili sɔrɔ u ka dɔn le terrain la Kayi dɔrɔn tɛ c'est pour tout le Mali n'u ye hakili sɔrɔ ka terrain na wuli a bɛ di an ɲɛ kosɛbɛ. Bon en même temps festival in nafa yɛrɛ fana bɛ yen a b'a to mɔgɔw a mɛnna terrain ko jɔlen don Kayi terrain ko jɔ bɔ Kayidenw dun ka fɛn bɛɛ terrain de olu hakili bɛ terrain de la kosɛbɛ a b'a to fana peut-être autorité hakili bɛ se ka jigin terrain ko la diɲɛ yɛrɛ ani fan bɛɛ hali minnu bɛ kɔfɛ olu ka hakilinaw mana fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ b'a to terrain ko bɛ se ka na donc o n'a nasuguya fɔ o bɛɛ y'a nafaw ye quoi. an balaran k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye terrain ko kuma nka min ye lajɛrɛ in kɛnɛ kan u y'a fɔ cogo min na dɔwɛrɛ tɛ ɲɛta bɛ se ka sabati cogo min na ka ɲɛ su ka mara ma fɛɛrɛ fɛn o fɛn bɛ n'u kan ka tigɛ ka ɲɛ sira ye o de y'a kuma kun ye yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya k'an ka jamana bila basigi lafiya o minɛn kɔnɔ n'an bɔra ye ni sunkalo sera maaw bɛ nisɔndiya k'a fɔ ko sunkalo e ka dɔn alisilama ɲuman bɛɛ bɛ nisɔndiya ni sunkalo ye ko waati to senna o kɛlen bɛ jagokɛla dɔw fɛ walima an ka jamana kɔnɔ na sanni feere dɔw kɛcogo o ye ka se ka bunadamadenw n'an yɛrɛ fa bi o de bɛ wuli ka ɲɛsin maaw ma k'a sababu kɛ a dɔnnen don ko maaw tɛ se ka taa ka fɛn minnu to dɛ o waati de bɛ kɛ olu camanba donni ye ka n'olu to an ka jamana kɔnɔ ka tila k'a kɛ ni gɛlɛyaba ye bɛɛ b'i ta fɔ dɔw ko jagokɛlaw ko i k'a dɔn olu b'a ta gɛlɛya de la wajibi u b'a feere gɛlɛya la wa i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bɛ taa o sira fɛ yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma maa dɔw bɛ yen olu b'u hakili d'a ma sugu kun ka sunkoloko kɔnɔna na an ka fotoden dɔw lamɛn. Alhamdulilayi malo bɛ yan. Pour le moment minɛn b'an bolo a bɛ se ka sunkalo kɛ. Sukɔnɔna kɔni a ka gɛlɛn balo ka gɛlɛn sunkalo yɛrɛ u bɛ ka tulu gɛlɛya o ye gɛlɛya dan ye walayi. Camanba de farala fɛnw kan parce que an bɛ fɛn fɛn sɔrɔ daminɛ ni sunkalo sera u bɛ dɔɔni fara bɛɛ kan. D'habitude an kɔni taabolo tɛ k'a fɔ ni sunkalo sera k'an bɛ minɛnw gɛlɛya. N'i ye Bamakɔ caman ɲininka u b'a jate k'a fɔ ko ni sunkalo sera ko fɛnw prix bɛ gɛlɛya. Kira ko sallallahu alaihi wa sallam khairu sadaqa sadaqatun fi ramadan ko sarakaw la ɲuman ye saraka min ni a bɔra sunkalo kɔnɔna na. Laada la ni nin waati ninnu sera jagokɛlaw u bɛ farankanw kɛ minɛnw na balo i b'a ye u bɛ balo gɛlɛya kosɛbɛ o ye filijuguba de ye filijuguba don ka da Alakira ka kuma kan sallallahu alaihi wa sallam la'ana Allahu man ihtakar Ala ka danga bɛ maa nɔfɛ maa min bɛ minɛn maa min bɛ balo a b'a mara walasa ni gɛlɛya nana a b'a bɔ ka a sɔngɔ yɛlɛ ka feere mɔgɔw ma. Mɔgɔ mɔgɔ e ye silamɛ ye e de fana de b'a dun ka denbaya la ni e ye fɛn fara i ka prix kan k'a fɔ ko sunkalo sera
o de bɛ ni ala cɛ mais i kan ka sabali kɔni ka mina feere i n'a fɔ tun b'a feere cogo min na ka fɔ an kɔni bɛ dugawu kɛ u ka sɔngɔlen nɔgɔya an bolo an bɛ se ka dumuni duman tobi ka d'an cɛw ma cogo min na n'an denw bɛ lafiya mɔgɔ o ma n'i ye gɛlɛya se silamɛw ma nin waati la i y'i janfa de Umar bin Khattab ka waati la mɔgɔw delila ka s'a ma u ko Umar sugu kɔnɔ minɛnw da gɛlɛyara i tɛ fɛɛrɛ ɲini an ye minɛnw da bɛ jigin cogoya min na Umar kuma radiyallahu ta'ala anhu a ye minɛnw da jigin u ko Umar an bɛ minɛnw da jigin cogo di a ko a y'a sanni dabila walima a ye dɔ bɔ sanni na n'o kɛra minɛnw fana da bɛ jigin an baladan ka fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔna na o kun kan jagokɛlaw yɛrɛ ka bolo kan olu ka ɲɛmaayaso min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye Sena Mali ye o ɲɛmaa n'i y'a sɔrɔ Abdoulaye Cissé Sugunikura la Mɛnɛkura an ɲininkali ta di ka ɲɛ sale yɛrɛ ma mun de kan ka kɛ ani mun de bɛ na ni nin ko ninnu ye tan an ka Cissé lamɛn. N'i bɛ fɛ ka fɛnw kɛ ne bolo i bɛ acteur principal i b'olu de associer i bɛ association ɲɛmɔgɔ fana associer mun de ka ɲi mun de man ɲi parce que souvent i b'a ye fɛn caman bɛ échouer an ka jamana in kɔnɔ a tɛ échouer ni sira wɛrɛ ye o a bɛ échouer dɔrɔn ni a tigi bɛ mɔgɔ minnu ta k'a fɔ ko a n'u bɛ baara kɛ i bɛna sɔrɔ olu tɛ se k'a tigi bɔ fili la o de ye problème ye sinon ni mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ sukaro ladon mɔgɔ o mɔgɔ i bɛ nɔnɔ ladon bɛɛ ka enregistrer e bɛ k'i ta feere joli o ka se ka dɔn o dɔnnen kɔfɛ maintenant maa o maa i bɛ feere kɛ sugu kɔnɔ k'i acteur principal de nin bɛɛ ka kan ka enregistrer m'a fɔ waati bɛɛ mais sunkalo ninnu kɔnɔna na n'u bɛ fɛ ka mesure dɔ ta a ka dɔn mɔgɔ joli de bɛ ka na n'a ye ni mɔgɔ 20 de bɛ ka na n'a ye u bɛɛ ka prix ka taa k'a lajɛ par exemple ne olu ko sukaro ma sisan ko 20 000 francs n'a y'a sɔrɔ kɔrɔlen o bɛ k'a di 20 000 francs n'u bɛ k'a di 4000 na sisan or que taxe kun b'a la mais taxe tigɛlen ka bɔ a la a bɛ taa ɲininka mais mun na e b'a di 4000 na parce que taxe tigɛra ka bɔ a la ni taxe kun ye 400 ye maintenant 3000 ni 600 wala ni aw tilala olu la sisan olu tɔgɔ b'aw bolo liste la aw bɛ don sugu kɔnɔ maintenant e ka sukaro ye joli ne ka sukaro ye da ɲini mun na e bɛ k'a feere nin na parce que n bɛ k'a sɔrɔ da nɔgɔn dɔ la ou bien da gɛlɛn dɔ la i bɛ k'a sɔrɔ jɔn bolo n bɛ k'a sɔrɔ karisa de bolo o directement i bɛ karisa wele karisa e ka facture bɛ karisa bolo a b'a san e bolo joli a b'a san non an ye prix min di ma nkalon don wa ko bɛna ten de o sinon ni taxe bɔ bin ka bɔ minɛn kan ni jamanadenw ma bénéficier mɔgɔ joli perdre la état perdre la ka taxe la jamanadenw ma se ka fɛn sɔrɔ nɔgɔya la maintenant jamana tɔgɔ tiɲɛna parce que a bɛ fɔ ko non ko faamaw ko décision t'u la an baladan ka fɔ ni tun ye Abdoulaye Cissé kan ye an ka jamana kɔnɔ bi su ani tile san kalo 12 nin de ye fɛn ye fɛn min bɛ n'a bɛ dili don kosɛbɛ sunkalo don sunkalo tɛ o n'a dɔnna k'a fɔ fɛn min yɛrɛ bɛ k'o sanga wulilen bɛ ka ban i b'a sɔrɔ waati kɔnɔ na n tɛ san sɔgɔ de bɛ da o kan ko n'an yɛrɛ fa bɛ da dumandenw ka fisa ni juru ye dɛ nka n'i y'a fɛn o fɛn n'i y'a balalen fara ne k'a jateminɛ dɔ wɛrɛ t'a kun ye dɛ min ka dɔn k'a fɔ jamana fanba kow bɛ kɛ ka taa batɛmɛ siraya bolo kan o de b'a kɛ n'o tɛ jagokɛla tɛgɛ bɛ se ka tunun cogo di k'o k'a ka sɔngɔfɛn feerefɛn k'o jigin k'a sɔrɔ hakɛ dɔ bɛ yen n'o ni bɛnni ka kan o ma bɛn ka bɔ a kan o ye kelen ye filanan n'a fɔra bi an ka jamana kɔnɔ na ko min ye jagokɛbaw yɛrɛ ye dɔw bɛ yen olu ta tɛ dɛ hali n'olu y'a sɔrɔ 10 olu b'a fɛ k'a feere 10 ɲɔgɔnna 10 de la fana o fana ka fɔ nka o n'a ta bɛlen n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a tulo bɛ taa da fɛn jumɛn kunna o ye marakɛbaw de ye mara ɲɛmaaw n'o tɛ n'a fɔra sugu kɔnɔ bi nin bɛɛ muso bɛ nasa walima nin bɛɛ lajɛlen n'u mago b'a la e ka dɔn olu bɛ se ka wulikɛjɔ kɛ o yɔrɔnin bɛɛ la ni jamana kɛlen bɛ k'a ka hakɛ ta ka ban ka wulikɛjɔ kɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ ka bɔ jamana ka hakɛ kɔnɔna na ka se k'u tɛgɛ da u dɔw ka sariya ka bolo ka sisan n'o kɛra bɛɛ b'a dabila i yɛrɛ ma nka kɛlen bɛ ten ne ta kɔni dilannen b'a ko la ka ban n'a kɛra fɛn o fɛn ne bɔra télé la ka kuma dama bɛɛ bɛ kɛ bureau kɔnɔ dilan k'a prix jigin bureau kɔnɔ k'a prix jigin bureau kɔnɔ na walima jabaranin sanfɛ k'a sɔrɔ u tɛ sugu kɔnɔna ɲɛdɔn minnu b'a ko kɔnɔ olu tɛ taa foyi k'a ko kɔnɔna na o de b'a kɛ n'o tɛ n'a fɔra bi n'i ye sukaro lajɛ bi walima i ye buru lajɛ bi sunkalo kɔni mana se maaw tɛ taa fɛn minnu kɔ dɛ o de bɛ ka sunkalo yɛrɛ ta fanba yɛrɛ ye n'o tɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ n'a fɔra 100 sarada la min bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ na dɔw ko 90 dɔw ko 75 k'o bɛɛ de ye alisilama diinɛ e ka don o matarafaba ye o waati kelen kɔnɔ na dɛ o de waati anw ka ɲɔgɔn ta tiɲɛ ka bɛn ni o kalo yɛrɛ ye o ye dabalibanko de ye ala ka kelen ɲuman d'a ma n'i ka wulunin da siraw minɛ na n ka filɛ bɛ tile gɔ in na ala ka n ka jamana kɔlɔsima n'o tɛ an filɛ bolo min ka bi dɔ ka fɔ ɲa ye dɔ ka fɔ cɛlakaw bɛɛ lajɛlen ye nin b'an bɛɛ lajɛlen la n'an bɛɛ y'a dɔn bi k'a fɔ tiɲɛ don ne ka kɛta ye nin k'a sɔrɔ a ma kɛ ka dankari jamana na jamana ka sariya ye nin ne yɛrɛ ta fan bɛ jamana fɛ cogo di wa ne yɛrɛ kan ka mun kɛ jamana ya dɔ bɛ dɔ la ɲinifɛn min ka sɔrɔ fɛ ala k'o hakili sabati n'an bɔra yen an balada k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ sɛnɛkɛbaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya malo sɛnɛ yɛrɛ office du Niger san 80 kɔ san o san e ka dɔn ni kalo min n'an bɔlen filɛ kɔnɔ na marisi kalo tile 31 n'o kɔni bɛ se cikɛla bɛ jɔrɔ de daminɛ nka san o san e ka dɔn dɔ bɛ bɔ kow la ka taa fɛ gɛlɛya ya sababu ye o n'a tabɛlɛli kɔnɔ na
cikɛla ka ji sara kɔni o bɛ sara dɛ o min bɛ sara o ye ka dɔ k'a fɔ baara yɛrɛ daminɛ kan ye o bɛ sara office de ye office de ye ka dɔ k'a fɔ kulu ye minnu sigilen bɛ cikɛlaw ka se k'olu kɔlɔsi u ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ nka an balana k'a fɔ office san o san yɔrɔ dɔw la olu kan ka baara dɔw kɛ office b'a taw kɛ jamana kan ka min kɛ jamana ta kɛ o kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye ka se ka cikɛlaw bila gɛlɛya minɛ kɔnɔ na ɲinɛsan kɔnɔ na gɛlɛya kɛra yɔrɔ caman na o de kama cikɛlaw fara ɲɔgɔn kan ɲini jamana fɛ jamana ka fɛɛrɛ balalen ka miliyari 7 k'a di office ma office kɔni ka gɛlɛya tɛ olu kan o ko la dɛ jamana k'a di office de ma sanko office bɛ se k'a ka kɛtaw kɛ o tuma jamana ka sara office ye sanko olu bɛ se ka nɔgɔya u ka yɔrɔw la o kɔni kuma fɔra ka gɛlɛyaw ye ɲinɛ marafaciw bɔra la fan caman fɛ dɔw dɛsɛra ka sɛnɛ kɛ sumaw jeni na o kelen tuguni yɔrɔ caman na an b'a ladan k'a fɔ ɲɛ foyi ma se ka sɔrɔ sumako la o n'a tabalile kɔnɔ na jamana ɲɛmaw o kuma fɔra fo sisan o kɛlen bɛ k'u yɛrɛ ka mɛlɛkɛ tulogere o ko la ɲɛsi selen tɛ ka sɔrɔ a ko kɔnɛ na maaw tilala u la ka kɔlɔbɛ kɛ ka gɔrɔkɛjuruw ta ka se ka jisɔngɔ ka sarali dɔw k'a la hali bi a tɔbaden bɛ yen yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma kulu min bɛ n'olu sigilen b'u ka lafasali kulu kama o ɲɛma ye Bakari ye ne ka bɔ Sɔbugu Jawali mara kɔnɔ na ale b'an bolo de ka nin waati na e jɔnni ne tɔgɔ ye Bakari Mamutu Traoré syndicat mun bɛ Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ni a bɛ syndicalaw tɔgɔ la n'u b'a fɔ syndicat national des exploitants agricoles du Mali SNESPAM ne o secrétaire général ye n sigiyɔrɔ bɛn bɛ Jabali mɔ. Bakari a tun ye wulikajɔba kɛ kɔsabrɛrɛ in na k'a yira k'a fɔ ko jamana ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ ka sanga ni cikɛlaw ka gɛlɛya ɲinɛ fɛn min ye ji sara ye k'a di office ma sango layidu min bɛ office ni cikɛlaw cɛ o layidu a ka to a nɔ na a ko bɛ cogo di. Ablaye Kulubali an b'i fɔ jisɔngɔ mun bɛ yen nɔ ni office sɛnɛkɛlaw kan ka sara office Niger o kan ka bɛn nafolo la miliyari 7 mɔ CFA la kabini novembre kalo tile 6 an sera sɛnɛkɛlaw ka ministre mɔ n'o ye Mohamed Ould Mohamed ye k'a jira la k'a fɔ gɛlɛya minnu bɛ office Niger kɔnɔ ɲinɛ gɛlɛya bɛ se sigiyɔrɔma 3 mɔ a fɔlɔfɔlɔ dɔ ye mun ye o ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye n'o kɛra sababu ye ka ji kɛ ka foro tiɲɛ ka arrondissements bin fɛn ma sɔrɔ foro kɔnɔ ɲinɛ a filanan jamana kan ka subvention mun d'a ma n'o ye dɛmɛ mun n'a kan ka di ni ko 15% du budget national n'o bɛ taa miliyari 300 la wari ma sɛnɛ ɲinɛ fɛn ma di malosɛnɛw ma n nana engrais bɔrɛ 2 papier di sɛnɛkɛlaw ma o fɛnɛ ma sɔrɔ commerçant bolo gɛlɛya sabanan ye mun ye o ye lakanabaliya mun n'o tun bɛ office Niger fan bɛɛ lajɛlen fɛ ɲinɛ o kɛra sababu ye niw tora a la baarakɛminɛw tora a la an ka baganw bɛɛ lajɛlen taara a la malo jenina bɛɛ y'a ye Mali bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama an y'a ɲini cikɛlaw ka ministre fɛ k'a fɔ miliyari 7 k'a sara Mali gouvernement ye ɲinɛ o ma sara an dabana k'a fɔ donc an ka engrais subvention in valeur bɛ miliyari 4 ani tila mɔ ko u k'a lajɛ u k'o d'a ma depuis o waati fo sisan an bɛ wulikajɔ la ka na se fo date seli mɔ n'o ye mars kalo tile 31 ye anw sɛnɛkɛlaw an y'a jira k'a fɔ donc ni an ka nafolo ma sɔrɔ an yɛrɛ bɛna wulikajɔ kɛ ka désobéissance civile n'o ye an ka hakɛ dɔ ye ka taa zone 7 ka taa ka t'u bɛɛ lajɛlen minɛ office Niger ɲɛmɔgɔ n'o ye a président directeur général ye n'o ye Abdul Karim Konate ale ye an wele k'a fɔ a b'a ɲini an fɛ an k'a lajɛ an ka segin an kɔ ale kɔni bɛna waati d'an ye jisɔngɔ dati k'a teru pour que an ka se ka ɲinini kɛ hali bi ko an bɛ se ka demande yɛrɛ kɛ k'a ɲɛsin ale ma pour que kalo damadɔ ka fara kan an ko an tɛ se k'o laɲini an tɛ k'o sɛbɛn parce que o ye k'anw yɛrɛ cogoya a t'an bolo ɲinɛ de ka sanga ni gɛlɛya cogoya ma an ka hakɛ bɛ jamana fɛ o ma sɔrɔ foyi t'i bolo la k'a sara ala y'a kɛ sɛnɛkɛlaw ka ministiri a bɔra an fɛ yan nɔ a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun 2 kan an y'a kunbɛn Marikala baraji yɔrɔ dɔ nɛgɛw kan ka falen en même temps réseau minnu kan ka dilan n'o ye jiboli siraw ye ka taa ka t'i ɲɛdaw la office PDG y'a ɲini k'a fɔ an ka mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ne wulale faranga an taara Segu su 20 heures n'a ye ka ɲɛfɔliw kɛ ɲɔgɔn ye an ye mun f'a ɲɛna n ko PDG y'a f'i ɲɛna sa k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw ye jisɔngɔ sara ye jisɔngɔ mun sara sisan miliyari 7 na miliyari 4 de don a bɛɛ lajɛlen sarala bagabagali de kɔnɔna na n'an ma jisɔngɔ sara an b'a ka foro gɛn ka bɔ a ka foro la sɛnɛkɛla ninnu taara ka taa wari ninnu juru ta banku la u taara juru ta gɔrɔkɔ juru la ne yɛrɛ bɔra kunungo Masina ani Kolongo kun bɛ Bamakɔ kan an y'a ye k'a fɔ o kabilaw la yen nɔ ala ni bagabagali fɛ sɛnɛkɛla dɔw taara ka taa miliyɔn 10 minɛ dɔw taara miliyɔn 6 minɛ setigi dɔw bolo malo bɔrɛ 1 1000 malo bɔrɛ 1 gɔrɔkɔ juru 1000 ani 500 pour que ka taa nin jisɔngɔ ninnu sara donc an b'a fɛ ka an kunda Bamakɔ kan yanni sɛbɛnw bɛ ka ci an mɔ ko mise en demeure ko n'an m'a sara ko an bɛ gɛn ka bɔ foro la vraiment il est temps que Mali gouvernement k'i kɔfilɛ anw na office créé 1932 ka n'a bila ɲinɛ na san 89 a bila yen n'a fɔra hali bi ko an sigilen b'o kan ko dugumakolo ninnu tɛ anw halala ye ni ma jisɔngɔ sara i bɛ gɛn ka bɔ dugumakolo sanfɛ hali jɔn minnu bɛ yen nɔ n'u taara Amérique n'u u taara jɔnya la yen n'olu ka jɔnya juru a tigɛra ka b'u kan na a ka di anw ye sisan an k'a ɲini Mali gouvernement fɛ u k'an ka du ni foro papier d'a ma i ka k'a damana kuma ye parce que n'i y'a ye an bɛ gɛn ka bɔ foro ninnu na foro ninnu anw ta tɛ an mɛnna jɔnya la a ka an b'a fɛ k'an ka hakɛ ɲini
wa hakɛ ni an tɛna fara la an b'a ɲini fo ka taa dan na an b'o nin gɛlɛya in kɔnɔ yan bi o bɛ di Niger kɔnɔ fɛn tɛ bolo la n'a fɔ minisiri balo tɛ yen an bɛ yɔrɔ min na sɛnɛkɛlaw a yɛrɛ ko a bɛna balo ɲini ka na di sɛnɛkɛlaw ma o tɛmɛnen kɔfɛ foyi tɛ hali malosi a tɛ yen nɔ bilen ni mɔgɔ min ye ofisi ye k'a fɔ a bɛ farafinna tile bi avant ni tubabu y'a dilan n'o hakili la k'a kan ka se k'o balo k'o jiginya don o ma se ka Mali balo o ma se ka Segu région balo o ma se ka ofisi Niger balo hectare million 2 de kan ka dilan n'a fɔra ko Mali gouvernement de bɛ exonération miliyari 300 k'o b'o di commerçant olu bɛ taa malo ta ka na anw balo an ka jamana kɔnɔ Mali ko Ablaye an kɔni bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ waati nataw kɔnɔ pour que yɛlɛma ka don nin baara ninnu na ofisi taabolo ka yɛlɛma Mali kura o bɛna sigi sen kan cogo min na o bɛ di Niger kura ka se ka sigi ten bɛɛ ka hakɛ ɲini Mali kɔnɔ fana kɛra anw sɛnɛkɛlaw ye an ka hakɛ an b'a nɔfɛ an b'a ɲini ka se a dan na. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Bakari Mamutu Traoré ni bɛɛ lajɛlen kama ko Sɔbugu Bakari a y'a fɔ cogo min na nin ye dabalibanko de ye ni donokɔrɔw kasira sangafo jamana wulu kan ka samɛ n'a fɔra bi an ka jamana kɔnɔ na farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya o tilebɛ bolo jamanaw ko office Niger kɔni foro minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ kɛnɛw ye olu de kan ka fɛɛrɛ balile ka cikɛlaw ka se ka wulikajɔ ta ka se ka farafinna tilebɛ bolo jamanaw ka se ka balo yɛrɛ ta ka ɲɛsin olu ma o dɛsɛlen bɛ mara kelen dama kɔrɔ k'a sababu kɛ jamana maa ɲɛmaa minnu bɛ yen u ka kɛta ye min ye o de ti kɛ fiyewu an ka jamana bɛ gɛlɛya caman na bi dun ka fa sabatili walima ka se ka an ka jamana bi ka se ka gɛlɛyaba bɔ an ka jamana kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ sɛnɛ kɔni u kɛlen bɛ bolokɔfɛtɔ fɛn de an ka jamana kɔnɔ na n'i ye mara kɛbaaw lajɛ san kalo 12 u b'a fɔ ko jiba b'aw fɛ walima ko dugukolo tɛ maa janfa nka i bɛ jamanaba fɛn o fɛn ye n'i y'olu lajɛ ko i k'a dɔn k'o jamana kɔnɔ i b'a sɔrɔ cikɛlaw de ye ko bɛɛ ɲɛmaa ye n'olu ye min fɔ e k'a dɔn jamana bɛ minɛni k'o ma nka anw ka minisirisow tɛ dɔwɛrɛ ye minnu bɛna kunna su ni tile b'a sɔrɔ olu de n'u ka VOT don climatisé e k'a dɔn anw tɛ dɔwɛrɛ la dɛ anw minnu bɛ dabakala la kungo kɔnɔ na an ka sɛnɛfɛn ɲɛ t'a la maracogo t'a la i b'a sɛnɛ cogo min na ka tila ka fili ten o kɛra sababu ye ka cikɛ kɔni k'a kɛ bolokɔfɛtɔ fɛn n'o tɛ n'i ye cikɛla ka se k'a latɔgɔtɔ jamana o jamana kɔnɔ na ka cikɛla ka minɛnw d'a ma k'a ka hakɛw latɔgɔtɔ o bɛ kɛ jamana o jamana kɔnɔ na jamana kan ka sigi de k'a fɔ ko cikɛlaw ka nin d'a ma ɲinɛ a ka nin tonnage hakɛ in walima nin ɲinɛ nin suma hakɛ in an bɛ de ɲinɛ a bolo nka aw ka kɛta ye min ye n'o ma kɛ a tɛ se ka cikɛlaw ka daga kelen foyi d'u da anw ta kelen bɛ san o san kɔlɔn kelen bɛ kɔlɔn de i b'a kɔnɔ waati bɛɛ e bɛ ka bɛn a kɔnɔ ka taa fɛ o ye gɛlɛyaba ye kuma min na nin gɛlɛya y'an sɔrɔ an taara u kɛnɛ kan minisiri min bɛ cikɛ kunna u yɛrɛ kuma min na kunnafoni dira ma musolakaw kasira k'a fɔ gɛlɛyaw bɛ yen minisiri y'a kun suli a ɲɛ farajɛ la ko n'ala sɔrɔ ma n b'a jaabi tile 2 in na o tile 2 na kuma kun tɛ dɔ ye dɛ ko k'a lajɛ de jisɔngɔ min bɛ yen ka se ka i pange u kunna ɲinɛ ka sɔrɔ ka gɛlɛya ye ofisi tɛ dɛ jamana yɛrɛ de k'a di ofisi ma sanko ofisi b'a ka baaraw kɛ n'a ye cogo min na ka se ka jan kɔ cikɛlaw bolo nka o n'a tabalele kɔnɔ u y'u tilo k'o mɛnbali ka tila ka jisɔngɔ kɔni k'a kɛ maaw bolo n'i ma sara e k'a dɔn maa b'i balofɛn bila i fa fɛn e k'a dɔn n'o ni balofɛn gɛrɛla ɲɔgɔn na i b'i balofɛn de ta dɛ maaw ye wulikajɔ ta o yɔrɔnin bɛɛ de ye ka wajibi kɔlɔbɛ ko kɛ ka tila ka ji sara yen ka se k'a di juru jugu bɛɛ lajɛlen la o gɛlɛya kɔni bɛ yen an bɛɛ bolo min kan ni jamana maa ɲɛmaaw ma wulikajɔ ta ka nin lajɛ cikɛ kɔni a bɛ ka fɛn dabilalen an ka jamana kɔnɔ a yarabi ala ala k'an kisi o ma jamanadenw ka se ka faamaw hakili to sɛgɛnbaatɔw la yarabi ala k'o miiriya k'o da an ka jamana faamaw kelen balalen dusukun na n'o kɛra Mali kɔni gɛlɛya bɛ ko ka bɔ an ka jamana sen na ala k'o hakili sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ bi kuma dɔ bɛ yen bi min kɛlen bɛ bi n'i y'a sɔrɔ o kɛlen bɛ ka diɲɛ minɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔ na cɛ min n'a bɛ wele ko Daramani Dumbuya bɛ yɛlɛ kama ko Dekɔrɔ e ka dɔn a kumaw cayalen bɛ ko wulikajɔw kɔni bɛ senna a nɔfɛ an b'a lɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ caman bɛ yen minnu bɛ ka s'a ma bi an yɛrɛ wulila ka se ka ko ɲɛɲini k'a fɔ an m'an tɛgɛ da kisɛ kan Siri Kulubali e y'a ko ɲɛɲini a bɛ cogo di karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na Daramani Dumbuya ni bɛɛ b'a wele Dekɔrɔ n'a sigiyɔrɔ kun bɛn Yirimajɔ kulu sanfɛla ma a yɛrɛ sigilen bɛ yɔrɔ min na o yɔrɔ kun bɛ wele ko Dekɔrɔbugu nka bibi na est-ce que o yɔrɔ tɛ ɲini ka kɛ 13e bugu ye ka sababuya kɛ Daramani Dumbuya Dekɔrɔ a y'a jira k'a fɔ k'ale bɛ se ka wari ba yɛlɛma ka nafolo kɔni yɛlɛma k'a kɛ wari caman den ye misaliyala ni 500 n'i ye 500 di Dekɔrɔ ma k'a bɛ 500 a bɛ se ka kɛ $5 ye maa caman kɔni Daramani Dumbuya olu ŋanamini ka olu ka wariw kɔni fara ɲɔgɔn kan nka baaraw kɔni ma ɲɛ maliden minnu bɛ jamana in kɔnɔna na fo ka taa se jamana kɔkan ma a ye caman ka wari kɔni sɔrɔ k'o ndaraki nin cogoya in na maa ninnu kɔni wulila ka jɔ n'a ma ye ko bolokoli ma bɔ ko npogotigi ka npogo ka segin a ma Daramani Dumbuya maa kɔni wulila ni ka taa plainte don a kama n'o ye damakasi sɛbɛn ye ko Daramani Dumbuya k'a k'olu ka wari kɔni k'a lasegin
dɔgɔ fana tɛmɛna 13e arrondissement cɛdenw olu kɔni kun taara Dɛkɔrɔ bugu la olu kɔni ma Dɛkɔrɔ yɛrɛ ye fiyewu o ye gorobaraw de an ka maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ nɛgɛ ta n'u yɛrɛ kɛ belebelebaw ye n'u ye fi jaabi tigɛ olu de tun bɛ Dɛkɔrɔ bugu la ni kuma in na Dɛkɔrɔ kɔni a kɛlen don malo wari ye a bɛ ka ɲini fan bɛɛ lajɛlen fɛ Dɛkɔrɔ yelen tɛ maa caman yira ko Dɛkɔrɔ kɔni bolila Dɛkɔrɔ kɔni a yelen tɛ 13e commissaire n'o ye Togola n'a ka cɛdenw kɔni bɛ ɲini na Dɛkɔrɔ kan yaasa u bɛ se ka tɛgɛ da Dɛkɔrɔ kan cogoya min na an karamɔgɔ ni waleya de bɛ Dɛkɔrɔ kun kan bibi na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an yɛrɛ kunnafoni caman bɛ yen ni k'a yɛrɛ ɲini an ma sɔrɔ ka se ka masurama dɔw ɲini a la an ma se ka ɲɛsi sɔrɔ o la o kɔfɛ ka se ka wele bila lakana tigilamaw ma n'i y'a sɔrɔ kɛnɛ n'o ye polisilakaw ye u y'a yira na k'a fɔ cɛnɛla ka kan u kɔni maaw kɔni ka damakasi sɛbɛn ka ca nɔfɛ kosɛbɛ olu kɔni de b'a nɔfɛ nka fɛn fɛn ma bɔ a la o don nataw kɔnɔ la an b'o bɛɛ lajɛlen pɛrɛtigɛ d'aw ma ala ka hakili ɲuman d'a ma an ka jamana yarabi ala ka basigi n'an bɔra ye festival min bɛ to ka kɛ Wasolo Umu Sangare kɛ festival ɲinɛnta in jamana ye ka dɔ k'a fɔ hakila min ta o kɛra sababu a ma se ka laban kan o n'a tabalile kɔnɔ na Amérique jamana olu y'u to fɔ Amérique ka se ka wale ɲuman dɔn ba kɛ ka ɲɛsin Umu Sangare ma ko kɔnɔ na Umu Sangare a ko bannen kɔfɛ a ye kuma min fɔ nisɔndiya jumɛn b'e la Umu Sangare n y'a kanu ka festival kɛ n fɛ parce que n b'a dɔn festival ale de bɛ dugunin kɛ duguba ye ale de bɛ yɔrɔ dɛmɛ k'a bɔ a yɛrɛ la kosɛbɛ et puis festival n y'a kɛ parce que Wasolo ka kan ni festival ye parce que Wasolo y'a si bɛɛ kɛ ka adamadenw na dɔn diɲɛ in kɔnɔ maintenant Wasolo ka kan ka commencer ka nafa sɔrɔ a ka o Wasolonya la laɲini ye Wasolo ka bɔ a yɛrɛ la ye Wasolo ka dɔn Wasolo fana ka diɲɛ dɔn parce que n'i ko festival diɲɛ de bɛ na fɔlɔ ni filanan an ye mɔgɔw wele ka bɔ diɲɛ fantan naani na Covid de la sa an y'a essayer ka concentrer ka kɛ an yɛrɛ maliyɛn damaw ye yan sinon an ye épisode 3 de kɛ a 3 bɛɛ an bɛ mɔgɔw wele ka bɔ Burkina u bɛ bɔ Côte d'Ivoire u bɛ bɔ La Guinée u bɛ bɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ka na u bɛ bɔ France u bɛ bɔ yɔrɔ bɛɛ mais Covid nin kama an y'a concentrer an yɛrɛ hakilila k'a bɛ kɛ festival fitinin ye mais a taara k'an yɛrɛ bolo da o ye n fa parce que u b'a fɔ k'i bɛ dɔn na dɔn wɛrɛ ɲɛ b'i la ko muso bɛ furu la cɛ wɛrɛ ɲɛ b'i la parce que ne bɛ ka nin kɛ n ka jamana de ye ne hakili la ko n bɛ ka kɛ Wasolo de ye ne yɛrɛ hakili t'a la ko hali Mali fan bɛɛ b'a kalama ne bɛ ka min kɛ Wasolo ye mais ni Amérique y'i to fo Amérique ko o ye ka wuli ka na bonya bɔ fo Maison Blanche la ka na o nɔrɔ ne disi la o ye dusu énergie tɔ di yan o ye dusu tɔ don kɔnɔ baara nin na k'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ i k'a dɔn i bɛ dɔn n'a dɔn wɛrɛ ɲɛ b'i la ne hakili la n bɛ ka nin kɛ Wasolo de ye hakili la n bɛ ka kɛ Wasolo ka bɔ a yɛrɛ la ja mɔgɔ wɛrɛw ɲɛ bɛ ne la a ye dusu don kɔnɔ n ka baara la kosɛbɛ an b'a lɔn k'a fɔ Umu Sangare ye a y'a fɔ cogo min na bɛɛ n'i ka kɛta jamanajɔ la yarabi ala an ka jamana ala ka basigi ni lafiya bɛɛ ka kɛta ni bɛɛ y'u kɛ jamana a bɛ siratigɛ jɛlɛnkelen minɛ ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra ye ka se ka prix ɲɛgɛlenni o tɛ dɛ yɛrɛ ɲɛlɛnni o tun ye ka dɔn k'a fɔ musoba ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a bɛ cɛsiri ko fɔ kosɛbɛ ɲalenni an b'a lɔn k'a fɔ Segu Sido ani Bazando tɔgɔ dogolen tɛ k'a dɔn k'a fɔ ale min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ denmuso kun don a y'a yira fa la a fa kasira denkɛko hamina ko fa kana kasi denkɛko hamina bilen denmuso ko ni denkɛko k'ale b'o jɔyɔrɔ ta o ɲalenni a ye fɛn bɛɛ kɛ a fa ye an b'a lɔn k'a fɔ o bɛ ladege de min ye ka dɔn k'a fɔ muso cɛsirilen minnu bɛ yen ɲinɛsan kɔnɔ n'i y'a sɔrɔ olu donna ɲɛlenni ka jɔyɔrɔ k'a ta ka d'olu ma o kɛra kunnafonidilaw ka bolo kan yaasa ka pɛrɛtigɛ ma ka dɔ in tɔgɔ da ko Journac an b'a lɔn k'a fɔ o kɔni kɛra wulikɛjɔ ye min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a ɲɛmaa ye Mariam Kone ale b'a ɲɛfɔ an ye u y'a kɛ mun na an k'a lamɛn. San o san musow b'an bolo minnu bɛ baara kɛ an ka kunnafonidi domaine na traditionnel olu kɔni bɛ baara kɛ a la san caman nka mɔgɔ t'u dɔn a la u dun bɛ baara ɲɛnamaw de ka kan kɛ an b'olu de encourager prix min don k'a fɔ ko nin muso in de cɛ kan ou bien fɛn bɛ nin muso in de bolo an ka prix tɛ kɛ ten critère dɔw de b'a la communauté yɛrɛ de b'u kɔlɔsi karisa mɛnna nin baara in na an bɛna prix d'u ma n'i y'a jateminɛ safo musow u yɛrɛ de y'a choisir u ni ɲɔgɔn cɛ nin prix ka kan nin de n'a ka kan o kɔrɔ tɛ ko minnu bɛ i b'a dɔn kunnafoni baara ma nɔgɔn ala k'olu tɛ se dɛ bamanankan n'i ye ɲɛlɛnni fɔ i ye baarakɛla ko fɔ donc a bɛ dabɔ muso minnu cɛsirilen n'u ka domaine na ɲɛlɛnni bɛ dabɔ o de kama quoi o de la an nana bi ka u wale ɲuman dɔn u ka baara la ani k'a to mun fitinin minnu fana bɛ dugu ma olu fana k'u ɲɛ to olu la ka courage sɔrɔ. an balana k'a fɔ Mariam Kone kɔfɛ o min tun ka ɲɛmaa ye o kɔfɛ maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'ale yɛrɛ y'a jɔyɔrɔ sɔrɔ ale ye niyɔrɔ sɔrɔ a ko kɔnɔna na o ye Bintu Jabate ale b'a ka nisɔndiya jira an ka lamɛn. Vraiment n kɔntana kojugu wala a diyara n ye fo k'a dama tɛmɛ ni cɛsirilen don cɛsiri kɔnɔna la i bɛ se ka fɛn caman sɔrɔ wa sinon n tun ma sigi n'a ye a balila n'a yɛrɛ de trophée sɔrɔlen n bɛna dɔ de fara n ka cɛsiri kan.
an balana k'a fɔ Bintu y'a fɔ cogo min na yarabi ala bɛɛ ka foyi kɛ kɛta la ani bɛɛ ka waleɲuman kɛ kɛta la n'o kɛra dɔ bɛ dɔ la ɲinifɛn bɛ kɛ sɔrɔ fɛ n'an bɔra ye sunkalo tile 2 ye bi su in na bɛ wele ko su 3 k'o sɔrɔ kɛ su de bɛ daminɛ farafin kalo jate la ka sɔrɔ ka taa dugujɛ la su in na ye sunkalo su 3 ye o n'a fila ye joli ye karamɔgɔ Maliki Danbele ka bɔ Joyi la an ka lamɛn. Sunkalo su 3nan nafila min ɲininen don o ye arakan 6 arakan kelen o kelen ka fatiha kala siɲɛ 1 ka ina anzalnahu kala siɲɛ 1 kul ya ayyuhal kafiruna ko kala siɲɛ 1 salamu bilalen kɔrɔ kɔfɛ i bɛ nin dɔgɔ in kala allahumma arzuqni fihi az-zihna wat-tanbiha wa ba'idni fihi anis-safahati wat-tamwih waj'al li nasiban fi kulli khair unzila fihi bijudika ya ajwadal ajwadin o bamanankan de ala ne gɛrɛsɛgɛ hakili ni lakunni na nin sunkalo in kɔnɔ i ka yɔrɔ janya sunkalo in kɔnɔ ka bɔ naanatɔya ni duniya baara bɛɛ lajɛlen ma ani mamuniya baara bɛɛ lajɛlen ma i ka niyɔrɔ kɛ ne ɲɛ hɛrɛ bɛɛ lajɛlen la min jigira nin sunkalo in na ala i k'o kɛ i ka funisiriya kama e ala min ye funisiriw ka funisiri inshallah. An bɛ dugawu de kɛ kalo yarabi ala la ka tɔ kimɛ ko ɲuman k'o yira an bɛɛ lajɛlen la ka ta fangaw d'a ma gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen n'u kan ka sɔrɔ ka gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen ala k'o bɛɛ lajɛlen ta ka bɔ an kan n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samake mun b'e bolo bi. kunnafoni an bɛ taa birimani jamana kan an b'a ladɔnna k'a fɔ fɔ min ye dagaba wuli kɔnɔ walima birimanikaw fɛ yen waati na a yirala k'a fɔ jumadon avril kalo tile 9 san 2021 fɛn min ye birimanikaw ye k'olu kɔni bɛ wulikajɔ la n'o ye nisɔngɔ taama ye k'o kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ birimani marabolo min n'an b'a wele ko bango fo ka taa se arago ma a yirala k'a fɔ wulikajɔ kɔni bonyana nin yɔrɔ kɔfɛ na kosɛbɛ fo ka taa kɛ u ni lakanabaw n'o ye polisilakaw u nana kari ɲɔgɔn na o kɔni sɛbɛn sa mɔgɔ 82 ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔnnen u ni la n'an bɔra ye an bɛna Centrafricaw fɛ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ Centrafrique marabolo min n'an b'a wele ko Kanga Bandoro ni marabolo kɔfɔlen yɛrɛ ani Centrafrique faaba cɛ o bɛ taa kilomɛtiri 300 ani kɔ la a yirala k'a fɔ ko san 2014 waati ko ni marabolo kɔfɔlen ko marifatigi jɛkulu kɔni yɔrɔ kɔfɔlen ka a kɔni minɛ ko an bɛ don min na ko bi Centrafrique marabagaw n'o ye Centrafrique autorités ye olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ foli ani tanuni di ta ka ɲɛsin Centrafrique kɛlɛkɛcɛw ma fo ka taa se u dɛmɛbaakulu ma n'o ye Russie kɛlɛkɛcɛw ye k'an bɛ don min na ko bi k'olu sera ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka nin marabolo kɔfɔlen kɔni ka a kana bila ka o kɔni kɛ n'an bɔra ye an bɛ taa Burkinakaw fɛ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ Burkina jamanatigi kɔrɔ n'o ye Blaise Compaoré an b'a ladɔnna k'a fɔ a yirala k'a fɔ ko sɔni ko ale kɔni bɛna wele fanga ale kɔni bɛna wele bɔgɔ jɛnde ka kunnafoni gafe dɔw bɔra ka laseli k'a yira k'a fɔ ko fɛn min gafe dɔ n'o ye dossier dɔw ye k'olu bɔra ka di kiiritigɛ yɔrɔ ma kiiritigɛ yɔrɔ n'an b'a wele ko tribunal militaire de Ouagadougou o gafe in kɔnɔna sa a yirala k'a fɔ ko bolokɔni kɔni sinnen don Blaise Compaoré fo ka taa se Gilbert Diendéré ma a n'a nɔna caman ko fɛn min ye Thomas Sankara ale ka fagali kɔni ko nin makofɔlen k'olu nɔ b'a la kosɛbɛ n'a hakili b'a la fangajaso min kɛra Burkinakaw fɛ yen san 1987 ani 87 la ko kɔni senfɛ sa ni Blaise yɛrɛ n'ale kɔni nana fanga na ko fɛn min ye ni karakɔrɔ walew ye fo ka taa se fagali walew ma ko o kɔni taara ka Thomas Sankara ko o sɛgɛrɛ Burkinakaw fɛ yen a yirala k'a fɔ kunnafoni kɔni ko fɛn min ye kunnafoni ye ko o ɲinina fan bɛɛ lajɛlen fɛ walasa nin kiiri a bɛ se ka daminɛ joona cogo min na Burkinakaw fɛ yen n'an bɔra ye an bɛ taa Tchad jamana kan an b'a ladɔnna k'a fɔ karido avril kalo tile 9 san 2021 fɛn min ye Tchadikaw ye olu kɔni bɔra jamanakuntigi kalata ka o baara kɔni daminɛ a yirala k'a fɔ kalatala yɔrɔ n'an bɛ wele ko électeur ko o miliyɔn 7 a n'a kunkanfɛn ko olu kɔni de bɔra walasa ka se ka kalata ɲɛsin cɛbɔ mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna ma o cɛbɔ mɔgɔ 10 na a yirala k'a fɔ Idriss Déby Itno ko ale yɛrɛ kɔni bɔ o caman dɛ ko wa ko nin y'a ka mandat 6nan n y'o ɲini dɔrɔn de Tchadikaw fɛ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ nin wulikajɔ in ko a tun bɛ sen na ko nka jateminɛkɛlaw yɛrɛ k'a fɔ fɛn min ye kalata yɛrɛ tacogo ye ko a kɔni a bisibasalen kɔnɔ kosɛbɛ ko sabu ko a yɛrɛ ka maa caman kɔni olu ma bɔ ka se ka taa kalataw la n'an bɔra yen an bɛ taa Faransi ka fɔ yen an b'a ladɔnna k'a fɔ coronavirus bana kɔni n'ale kɔni bɛ diɲɛ fan bɛɛ fɛ an bɛ don min na ko bi ko fɛn min ye Faransi kɔni jamana ye ko a kɔni bɛ ka yɛlɛ a bɛ ka sankɔrɔ ta ka taa fɛ halisa k'o de kama sa Faransi marabagaw ye wulikajɔw kɛ ka se ka laseli dɔ ka dɔ Faransi tɛmɛnen na kɛrɛnkɛrɛnnenya sibiri don ka se k'a yira k'a fɔ fɛn min kalanso ye ko olu bɛɛ lajɛlen ka datugu tile 15 ɲɔgɔn na n'o ye dɔfurancɛ 2 ye ko walasa coronavirus bana kɔni ko a kana se ka walankata kojugu o tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye déplacement ye n'o ye ka bɔ yɔrɔ la ka taa yɔrɔ dɔ la ko olu bɛɛ lajɛlen ka jɔ nin waati na ko hali ni mɔgɔ ko k'i bɛ bɔ a ka sɔrɔ dawura gɛlɛn b'i bolo walima ci gɛlɛn bɛ yen min ma se k'a to i bɛ se ka bɔ ka taa ci la cogo min na wa hali ni ma ɲɛ bɔ ko i kana se ka tɛmɛ kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna ka
Faransi jamana kɔnɔna la halisa an to faransikan fɛ an b'a ladɔnya k'a fɔ fɛn min ye maajugu dɔ kɔni ye k'ale wuli ka jɔ kɛ ka se ka marifa ci kɔni k'o ɲɛsin maa dɔw ma a yirala k'a fɔ ni maa kofɔlen in ko a kɔni sera ka mɔgɔ kelen kɔni k'o bɔnani na k'o tɔ kelen don ko o kɔni sɛbɛkɔrɔ bana ni wulikajɔ in kɔni kɛra faransi faaba kɔnɔ n'o ye Paris ye a kɛra lapitaliso dɔ kɛrɛfɛla la lapitaliso min n'an b'a wele ko Hari Duma Paris yɔrɔ min n'an b'a wele ko 16e arrondissement ko nin wale in ko a kɔni kɛra ye kunnafoni yɛrɛ ko nin maa kofɔlen ko kama kɔni ye marifa ci kɔni kɛ ko a kɔni y'a ka moto de ta dɔrɔn k'a don fiɲɛ na ko an bɛ yɔrɔ min na ko fo bi ko a ma sɔrɔ fɔlɔ an b'a dɔn k'a fɔ kunnafoni an b'ale kuncɛ ka dugawu kɛ sunkaloba min nalen filɛ nin ye Ala k'a ka hɛrɛ Ala ka musakaw na a temeko ɲuman Ala ka nɔgɔya silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya ba Maliba silamɛw bɛɛ lajɛlen an karamɔgɔ i ni ce. Mamadu Sanake y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala k'a bala ile nɔgɔya. Radio